الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي على تنوك على فوق على ولي مندو كان في الباجما كل بلا جلين فو ملكونو أني ملكوكا زغري بليسي كانوا باب مغو de be no sore no zigi plisila wati tuma anga foli bi bela jele anga bunya masi bi kata bela jelenka awni awbal makani aw denga do Sheikh Mohamed Kulibali no ba fo basegu ka bobo mako bi alhamdulillah aw sole me anaka beni wati ma amina kuma femin gabbi odi banai banau ka bana wala ma dekun ka dekun wala ma toro ka toro bi amina kuma ode ka ode taka bo arama deunka kutu usigoro la ode bana jumai ni dalba masala e milliard dima wala maka million chaman dima wala maka jfmb dima ni o bana imbila abina fo alaw tala yije jfmb la abi fori ma ko kulusi jala goshi no de cha banai nabi danfena ibina e ka fo ere ka du kono iga foyi kono I jona marido nabi mogo la abana ala ya ke mogo lajra bilai ibina ye ere ka nyanamaya kono tise abina fo isa kuma temenu ka wati be idoga mako illa goshiko o de bitaki segere okmana ka o bana o kere ko ba bi anya kanu amina barosko ka anika o fura fene blan noya buluka bebi sega ta todi ka ire furake ni aye muso be sega ta ka du ufurutew ma wa furutew ire fene be sega ta ka ire furake ni aye kadaka mogo de be ni eyi ka bana dogo nyanamaya kono dala ko iyaki yere ladi mogo ni suna ka bana dobe ala ya ke ella jara billahi wala ma idaballade ka blaila wala ma eya soro pochona nga eya dogo ka kashe dala kiyaki yerala yaki yerala okmana ayto anga kan yereyi alaye mamunun garajige do ni banaina dono ni yanwula anga nega juru sirawla banay mi sega taka buika togo mina afro la kikaw ala deli gerew jiri gerew o labenu mba anfe ka arma den kenya ki keche 100% na froko che be onga bana be mamun na kulsi jarata fanfela la ibina ka fo chamambika keneaje wala ma chamambika cheaje okumana amina kuma banainka banainye kalite damadodi abi mo chamana dawbe oluta damina do okumana dawbe olubuta kono deja okumana abi daw yere fenla fo ajuguyara sa akera brot sega beble ode ojumaye atesega wulibile wala ma atika wulibile ka mouvement ke okumana wede sa akera danger sa bolo ma se ka bemble mun kan ke ka otigi sigi kana kenya kono ani mara min fina be tiendo abila koy wa ibe kenya kono donun koy onga e mogo be ka baraka ka se degré mina itika la wasali so ka soma okumana otigi la ma bi se ka kenya to di ka yere sakoy kuma bo feneka ani mara mun be olubuga do adafe nabi fo oluma ko don ngoroniya de fenye ni dona barin kono doron même alitika une minute soro kata soro fi yere soro okmana obisega frake to di ka bo arama den jolila ka obana kisa fa ka bo jolila bi amena kuma olu deka wala o fra munumbe ambro bi ni ankel no ka bla senga mo bebe sega asoro no ya bela ka ken no ya baye antuma gla mo ye primina abi anya kanu zigri pisi tola anya kanu ka abla bela jeli mo de be ni mo bala yani ka kalo se kla ka do ma amina kla ko fena bla da fen kono o de mo kele bebe se ga soro no ya bela zigri pisi konnana be anga tia fura ko farina atotente ni mo be ala ki kenya ki ka isagoy ni immo bala bi ankelo ka bla no ya bala zigri pisi bonya kama mo de be ni mo bala ni woleli ke okumana itaka ki la soro to mina abesi ma to la ale furan yere ni ya soro abeduni fen qualité damadodi furan yere gane me muni la furan gane no ka bo bagoron
bagan dɔ bɛ an fɛ yan ko bakɔrɔni ni larabu b'a fɔ ko maaz bakɔrɔni o cɛya 7 o de talen don ka baara ani ɲɛmaku n'o ye ɲɛmaku baara ani ɲɛmaku yɛrɛ ani ka fara cɛya fura wɛrɛw kan minnu bɛ yen ni a bɛ adamaden kɛnɛya k'i kɛ i sago ye 100%. I b'a laɲini cogo min na ka i kɛ i sago ye 100%. a bɛ faamu wa mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen n'i ye nin ta hali n'a sɔrɔ i kun tɛ wuli ala b'i sɔn i bɛ wuli siga t'a la bawo ka d'a kan fura de a n'a kɔrɔna ayaw ni a nasiw de faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ furamugu ye n'i y'a sɔrɔ i b'a dun cogo di sɔgɔmada fɛ i da ye n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la sanni i ka daraka dun ji kalaman dɔ a kɛra lipton ye walama a kɛra ji kalaman simple ye i bɛ furamugu in fitinin kɛ i da la ka ji kalaman min a kan i bɛna ye yanni ka se tile binda ma fura in yɛrɛ b'a ka baara kɛ i farisogo la a b'a baara kɛ cogo di a dɔ ye jumɛn ye a bɛ sugunɛkɛ belila kuma bɛɛ bɛ taa sugunɛ kɛ o kɔrɔ banamisɛnnin minnu bɛ joli siraw fɛ a bɛ ka olu bɔ i la o tuma na su fɛ yanni ka se 18h waati ma walama 18h waati i bɛ tako filanan kɛ o fana la o fana bɛ taa ni ji kalaman kelen ye walama a bɛ taa ni naji ye i bɛ se ka a mugu dɔ kɛ naji la k'a min walama a bɛ se ka taa ni lipton fana i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na walama mɔni walama seri ninnu fura in bɛ se ka kɛ olu bɛɛ la k'a min min na n'i y'a min waati minnu kofɔlen filɛ nin ye sɔgɔmada fɛ ani ka se 18h waati ma o la su kɔnɔ a bɛna ka baara kɛ o tuma n'i ye fura in ta i yɛrɛ bɛna ye a bɛna min ɲa i ye i joli la a bɛna min ɲa i ye i ka kɛnɛya kɔnɔ o wasara lakale ye caman na an bɛ kuma nafolokow kan an bɛ kuma ko caman kan nka adamaden yɛrɛ ka kɛnɛya fana ye belebeleba ye ni ala y'i sɔn nin yɔrɔ kɛnɛya la hali n'a sɔrɔ ala y'i jɛ nafolo la a ka ca la i ka du bɛ fɛ ka kɛ cogo min na ala b'i dɛmɛ a jɔcogo la o tuma ni ala y'i sɔn diɲɛ fɛn o fɛn na ni ala m'i sɔn cɛya kɛnɛya la dɔ y'a jɛ o tuma na an bɛna o de bila sira kan bi bɛɛ bɛ se k'a ta ka mɔgɔ ɲɛ don a la cogo min na o la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka émission sigi o sigi an t'a wuli bada n'an ma cɛya fura di mɔgɔw ma u bɛ se ka min ta k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye walasa toujours u bɛ ye kɛnɛya kɔnɔ cogo min na o tuma na o ŋaniya ɲuman min bɛ an bolo bi ka se mɔgɔw ma o de ye Sawu Badara o ye turabuden ye ale ye turabuden kolo gɛlɛn ye ale ye 2 1 1 2 Sawu Badara ye turabuden kolo gɛlɛn de ye o tuma na i dan ye i bɛ Sawu Badara ci siɲɛ 16 n'i ye Sawu Badara sɛbɛn siɲɛ 16 o nasi i b'a ni ku balabala walama banangu i b'a n'o balabala k'a dun Sawu Badara i dan ye dɔrɔn i b'a sɛbɛn siɲɛ 16 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 16 i bɛ nasiji ni banangu de balabala k'a dun ni nasiji ni banangu balabala k'a dun i bɛna ye k'a fɔ ala bɛna fanga dɔ d'i ma cɛya kɔnɔ ala bɛna kɔrɔta dɔ d'i ma min b'i dabali ban kosɛbɛ n'a sɔrɔ i ka miniti kun ye min ye ala bɛna fangaba fara kan ni dɔɔni se i yɛrɛ bɛna faamu ni ne tun b'an bolo bi k'a lase bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ depuis émission daminɛ fo ka se bi ma an yi kumana diɲɛ fɛn o fɛn min kan ko a b'an bolo ni e mago jɔra a la ni y'an wele an ka nɛgɛjuru siraw la ni ala sɔnna ma i b'o o fɛn masina bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم